Joe Biden ka tɛnɛndon tagali ye tagamasere ye k'a yira k'a fɔ u ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tile damadɔ yanni kɛlɛ san kelen o ka kɛ, Russie wulilen ka taga Ukraine kɔnɔna la. Biden, a ye laseli kɛ ani Zelensky fana ye ɲɔgɔn ye u ka masayaso la Mariinsky. A y'a yira k'a fɔ ko Ameriki bɛna dollar miliyari tilancɛ dɛmɛ lase tuguni Ukraine ma ani a terilakaw, waati min na kɛlɛ bɛ senna hali bi. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ni démocrate don, Joe Biden. One year later, Kiev stands and Ukraine stands. Democracy stands. Ko san kelen kɔfɛ, Kiev jɔlen don a sen kan, wa Ukraine fɛnɛ jɔlen don, ko wa démocratie foroba fanga fɛnɛ jɔlen don. Biden ko ko Américains b'aw kɛrɛfɛla la, wa duniɲa b'aw kɛrɛfɛla la. Wagati min na Biden ale tun bɛ Ukraine la, Américains ka kɔlɔsikɛla pankunu dɔw, olu tun bɛ Kiev sanfɛla la kabi Pologne. Vladimir Putin mun y'ale fanfɛla ye, ale kan ka laseli dɔ kɛ tarata don k'a sanyɛlɛmɛ dɔ la ni jamana politiki ɲɛmɔgɔw ye. A bisigilen don k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in sen fɛ, ko a da bɛna sɔn ka se Ukraine kɛlɛko ma. For Ukraine in their war against the brutal attack by Russia.